an bɛ foli kun fila bila Sankɔrɔba la dugudenw n'a ɲɛmɔgɔw dugutigiw u bɛɛ la ani jamanadenw minnu bɔra ka na nin kɛnɛ kan k'an kunbɛn ka ɲɛ. An bɛ kɛnɛ min kan o ye ka jamanadenw ka aju fɔlɔ-fɔlɔ o gunnen bɛ kuranko la sisan ka ɲɛɲini o la. O y'a to ani centrale solaire kura mun bɛna jɔ nin ye n'o fanga bɛ taa mégawatt crête 200 la. O bɛna kɛ sababu ye degun min bɛ jamanadenw kan bi su ni tile n'o ye kuranko degun ye ka caman wuli ka bɔ o la. Ni y'a jateminɛ an ka société n'a b'a fɔ o ma EDM énergie n'olu bɛ kuran di mɔgɔw ma olu sɛgɛnnen don bi bi in na sabula o ta ka se ka kuran di jamanadenw ma mun b'a to u bɛ lafiya sɔrɔ ani u ka sɔrɔ bɛ sabati cogo min na. Nin baara min daminɛlen filɛ nin n'a kɛ baara kun fɔlɔ de ye baara tɔ bɛ kɔfɛ mun b'a to jamanadenw ka laɲini n'o ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya an k'o sɔrɔ kuranko la cogo min na mun b'a to jamanadenw bɛ kisi ka tanga kuma dali ma. Ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila jamanadenw ye olu ka muɲu n'u ka cɛsiri n'u ka sabali n'o y'a to Ala ye bi latigɛ hali bi ka ɲɛfɔ na bi ka gɛlɛn mais Ala sɔnna ma a bɛ nɔgɔya. An ka laɲini min ye jamanadenw ka fɛrɛbɔ o ka sɔrɔ k'o lasabati tuma bɛɛ. N bɛ foli bila an teriɲɔgɔnw Risilakaw ye minnu nana n'u jɛɲɔgɔn caman na an ye jɛɲɔgɔnya kɛ lakana hukumu kɔnɔna la. An bɛ ka na sisan jamana fɛrɛbɔli ani jamana yiribali an b'o hukumu kɔnɔna na. Nin baara min kelen filɛ nin ye ka yira jamanadenw na k'hali bi an n'u ka cɛsiri nɔgɔ t'a la janfa t'a la. Hali bi n'Ala sɔnna ma baara wɛrɛ bɛ kɔfɛ ka na mun bɛna to jamanadenw ka lafiya bɛ sɔrɔ.